Yafa li ne ma khati'ati n ka junumu la alikiyama don ya ma o tuma e ka kiri dɔn di li ne Ibrahima ma e ka ne sigiɲɔgɔnya bisalihina ni maa ɲumanw ye ka n fara olu kan ɲɛ ka ne e k'o kɛ ne Ibrahima ye maa minnu tora n'u u ma na fɔlɔ n'u bɛna kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan tanu n'u nana ala ye ka ne kɛ min warasati jannati naimi nɛɛma alijinɛ tiɲɛtabaga dɔw ye ala ye ka yafa li abi ne fa ma i k'a dɔn ne fa kana ne fa kɛra mina dɔɔlina maa fililenw dɔ ye ala ye kana ne malo yawma don min yub'athuna ni maaw kurun don kana ne malo o don ala yɛrɛ kan sa yawma ala k'o don nafolo tɛ adamaden nafa wala banuna denkɛ caman t'i nafa o don fo n'a kɛra maa ye atala ni maa min nana alahu taala ma ni dusukun ye salimin dusukun min kisili bɛ ka bɔ filankafoya ni nafiya la o ye alijinɛ ma don yawma lilmuttaqina ala ɲɛ siranya jɔnw n'o don jahimi jamana jahanamaso y'o masurunya maa fililenw na wa qila u ko olu ma fɛn bɛɛ yɔrɔ jumɛn aw kɛra aw tun bɛ jo minnu bato n'a ma kɛ n'Alahu taala ye yala aw tun bɛ jo minnu bato olu bɛ se k'aw dɛmɛ wa walima jow bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ de u ye jahanamadenw fili fiha jahanama kɔnɔ olu ani maa fililenw ani ibilisa kɛlɛbolo y'u bɛɛ lajɛlen biri u disi kan u bɛɛ bɛɛ lajɛlen n'o kɛra maa fililenw b'a fɔ a y'a sɔrɔ olu olu bɛ ka kɛlɛ fiha jahanama kɔnɔ wala an kalila ni alahu taala ye i k'a dɔn anw de kɛra lafi dalali an tun bɛ fili rɔ fili min n'o bangenen bɛ wagati min n'anw bɛ n'anw masa bɛ aw jow dakɛɲɛ ni danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ye ala bato la ayi masa an tɛ jigin an tɛ jigin dɔwɛrɛ la dɛ maa si m'anw lafili illa mujrimu ko n'a kɛra fɔlɔ kafiri baden ninnu ye fama min shafi'ina mawuli sɔnɔdonibagaw la lana anw ye bi komi sɔnɔdonibagaw bɛ minnu bolo cogo min teri t'an bolo bi hamimin teri min n'an ka ko bɛ hami n'o b'an kanu a mana kɛ ni seginni tun bɛ se ka bɛn ka na anw ye ka na diɲɛ la wala anw kun na kɛ minal muminina muminu dɔ ye i k'a dɔn kabako bɛ nabila ibrahima ka kisa la nabila ibrahima ka maa sɔn caman ma kɛ muminina minnu sɔnna ala la i k'a dɔn i ma ya muhammadu ala tigitigi ale de ye yagalabali masa ye arahimu ale de bɛ hinɛ adamaden na ka tɛmɛ i fa n'i ba kan Nabila Nuhu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ alimurisalina kira bɛɛ lajɛlen na bari akuhum o balimakɛ ko lahum u ma Nuhu balimakɛ min tɔgɔ ye Nuhu a b'aw se ka siran Alahu taala ɲɛ wa ne Nuhu rasulun ne ye ciden ye lakum ka na aw ma min ye dannamaa ye cidenya kan a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne Nuhu ka yamarukan kɔ ne t'aw wa ma asalukum ne t'aw deli ale kira laseli ma min ajirin sara la in ajiriya ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma kan a ye siran Alahu taala ɲɛ ala ne Nuhu kɔ qalu nabila Nuhu ka mɔgɔw k'a ma yala anw ka limaniya laka e ka kɔrɔfɔ kosɔn wal arzaluna maa si tugulen to ko ma an ka anw nafa mana kɛ maaninw ye gesedalaw ni sabara gengelaw nabila Nuhu ko ne ka dɔnni ye jumɛn ye ni fɛn ye olu kɛra u bɛ fɛn min baara in hisabu olu ka kɔlɔsili ma kɛ dɔwɛrɛ ye f'a bɛ ne ma de kan n'a sɔrɔ n'aw kun b'o dɔn a kun t'u lebu fɔ wa ma ana ne Nuhu ma kɛ muminw gɛnbaga ye ka bɔ nɔfɛ ne ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa nazirun fo n ye kira de ye bagabagali kira de ye min ye bagabagali bangenen bɛ nabila Nuhu ka mɔgɔw k'a ma walayi lam tantahi. N'i y'a kɛ yan o y'a dama kuma wɛrɛ ye. La in lam tantahi Nuhu wallahi n'i ma fara ye Nuhu i bɛ ka kuma min fɔ an ma n'i m'a dabila e na kɛ minal marjumina maa kɛrinnu kɛrinnu dɔ ye an bɛ maa minnu bon gɔngɔrɔ la i bɛna k'o dɔ ye. Nabila Nuhu ko ya ma i k'a dɔn ne ka maaw u ye nkalontigiya ala ka kiiri tigɛ bayini ne cɛ ani n ka maaw cɛ fatan kiiri tigɛ la ala e ka ne kisi walima n'i ka maaw kisi maa minnu faralen bɛ ne kan minal muminina kabini muminw ne ka an kisi o kɛra anw masa ye nabila Nuhu kisi an ye mɔgɔw kisi maa minnu faralen b'a kan an y'olu kisi kurun kɔnɔ alimashihuni kurun min falen bɛ adamaden ni kungosogow la o tɛmɛnen kɔ agrakina albaqina maa tɔ tolen bɛ dugukolo kan an y'a bɛɛ lajɛlen to ba tufana ji rɔ baadu nabila Nuhu kisilen kɔ i k'a dɔn kabako bɛ nabila Nuhu kisili la wa ma kana aktaru nabila Nuhu ka mɔgɔ sɔn caman ma kɛ n'o sɔnna ala la i k'a dɔn i ma ya Muhammadu ala tigitigi ale de ye galabuli masa ye arahim hinɛ masa don ada kabila ye nkalontigɛli kɛ kira bɛɛ lajɛlen na bari u balimakɛ ko lahum u ma hudu min hudu ye a k'u b'aw sɛgɛsɛgɛ Alahu taala ɲɛ wa ne hudu rasulu ne ye ciden ye ne cira ka na aw ma aminu min ye danayama ye cidenya kan a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne hudu kɔ ne hudu t'aw deli ale kiraya laseli kan sara la ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan atabununa aw bɛ jɔli kɛ dindinkun kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan ayatan so kabakomaw la ni maa minnu bɛ tɛmɛ aw la bɛ ɲɛnajɛ k'u la o na masaniya izini a b'olu minɛ ko aw b'olu komi aw takhuluduna komi aw bɛna don min tuma min n'a ye maaw minɛ ni gosili ni fagali ye a bɛ maaw minɛ jabberina maa kana gɛlɛn ka minɛ cogo la a tɛ hinɛ maa la ɛɛ adakaw a ye siran Alahu taala ɲɛ a ka tugu ne hudu kɔ a ka siran allazi masa ɲɛ masa min y'aw dɛmɛ bima ni fɛn ɲɛ ta'lamuna bɛ fɛn min dɔn amadakum adamaden ka dɔnni ye fɛnba de ye n'ala y'i dɛmɛ ni dɔnni ye o de bɛ farajɛ ba ninnu sisan dɔnni min b'u la u bɛ se ka nɛgɛw dilan u ma sɔn k'a ɲɛ yira an na n'an ka min ta ni bɛ ɲini k'a ɲɛdɔn u bɛ e janfa k'i faga ka bɔ e sɔrɔ n'e bɛ ɲini k'a ɲɛ dɔn dɔrɔn u b'i faga dɔw kɛra an ka denmisɛnw mɔgɔw kalannenbaw k'u bɛna tuma min o ye avion bin n'u ye k'a bɛɛ faga fɛn min fɔra dɔnni na hasidiya la n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ Allahu akbar ala y'aw jidi ni nɛɛma caman ye ani denkɛ caman ye ala ye aw jidi ni nakɔforow caman ye a y'aw jidi ni kɔfɔlon caman ye ne hudu akhafu ne sirannen bɛ aleykum aw ma don ka lazaba ɲɛ azimin min ye donba ye adakaw ko nabilahi hudu ma a ka kan anw ma awa i ye waajuli kɛ i sira a la wa walima i tilenna walima i si bɛ k'a la walima lam taku n'i ma kɛ minal waa'izina waajulikɛbaga ye an tɛ don an tulodingɛ fɛ in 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 nafiyu don in hada e bɛ k'anw bagabagali ni laza min o ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa khuluqul awwalina fo fɔlɔ mɔgɔ tɛmɛnenw ka nkalontigɛ kanw don wa ma nahnu anw adakaw ma kɛ bimu'azzabina lazabafɛnw ye o kɛra nabi adakaw ye nabilahi hudu nkalontigɛ ya anw masa ye adakaw halaki ni fiɲɛ bɔrɛkɛ ye i k'a dɔn kabako bɛ adakaw halaki cogo la adakaw sɔn caman ma kɛ muminina n'o sɔnna Alahu taala la i k'a dɔn i ma ala tigitigi ale de ye yagala masa ye hinɛ masa don samuda kabila ye nkalontigɛli kɛ kira bɛɛ lajɛlen na n'i banna kira kelen na kira komi i banna bɛɛ la i waati min n'u balimakɛ ko u ma min ye salihu ye A ko samudakaw a tɛ siran Alahu taala ɲɛ wa? Ne Salihu, ne ye ciden ye lakum Ala ye n ci ka na aw ma min ye danayama ye. A ye siran Alahu taala ɲɛ, a ka tugu ne ka yamarukan kɔ. Ne t'aw deli kiraya laseli ma sara la, ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin, f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan. Ma mun ne mun ma ɲɛ t'a la de wa? Ataturukuna ma do wa? Atuturakuna atuturakuna ni atuturakuna olu ye kelen ye. Atuturakuna a b'aw ɲɛna k'u bɛna aw to wa? Fima fɛn cɛrɔ fɛn min bɛ nin diɲɛ in kɔnɔ yan kabini hɛrɛ la, aw hakili latigilen nakɔforow cɛrɔ ani kɔfolow cɛrɔ ani ɲɔforobaw cɛrɔ ani ntabɔrɔjuw cɛrɔ, ntabɔrɔ min den a bɛ mun o ka maga a bɛ dɛsɛli kɛ minal jibali kulu la, a bɛ sow dɛsɛ farihin alakaw ni aw jan a nisɔndiyalen bɛ ka dan tɛmɛ. A ye siran Ala ɲɛ, a ka tugu ne Salihu kɔ. Wala tuti'u aw kana nɔminɛni kɛ amral musrifin dantɛmɛbaaw ka yamarukan kana tugu o kɔ. N'i ma dantɛmɛbaaw dɔn, maa minnu bɛ tiɲɛni kɛ dugukolo kan ni Ala kuta ye, o tɛ ɲani kɛ dugukolo kan ni Ala bato ye. Nin kɛ ne Nabilayi Salihu ka mɔgɔw kama n'o ye Samudakaw ye. I k'a dɔn e Salihu kɔni minal musaharina e kɔrɔ tɛ ka maa hakili wulilenw dɔ ye. E Salihu ma kɛ illa basharun, e ma kɛ dɔwɛrɛ ye fo adamaden don min y'a ɲɔgɔn ye. E ka na bi ayatin ni kabako ye, n'i kɛra mina sadiqina tiɲɛ fɔla i ka kiraya la. Nabilayi Salihu ko ma, a ko nin ɲaamɛ min filɛ nin ye ɲaamɛ ye la shiribun don kelen ji min ɲɔgɔn ji y'a ta ye, walakum shiribu yawmin don kelen ji ni wɛrɛ ye aw yɛrɛ ta ye min ye don dɔɔnin ye. Ni min kɛra seere d'aw ye, aw kana ɲaamɛ masa ni ɲɔgɔn ɲa so ni tɔɔrɔ a kana juguman k'a la. N'a y'o kɛ don o don, don ka lazaba na aw minɛ azimin min ye donba ye. Samudakaw ye Nabilayi Salihu ka ɲaamɛ senfasa tigɛ. Samudakaw labanna nadimin u nimisara aw ye baara min kɛ kan. Lazaba y'u minɛ a bɛɛ lajɛlen sara. Inna la ayatan k'a dɔn kabako bɛ Nabilayi Salihu n'a ka mɔgɔw Samudakaw kibaruya la. Samudaka sɔn caman ma kɛ muminina n'o sɔnna Alahu taala la. I k'a di i ma ya Muhamadu Ala tigitigi ale ye yagalaboli masa ye arahim nka hinɛ masa dɔ fɛnɛ. Nabilayi Lutu ka maaw ye nkalontigɛli kɛ alimurisalina kira bɛɛ lajɛlen na. Bari o balimakɛ ko lahum u ma balimakɛ min tɔgɔ ye Lutu, yala aw tɛ ka siran Alahu taala ɲɛ wa? Ne Lutu, ne ye ciden ye lakum ka na aw ma min ye danayama ye cidenya kan. A ye siran Alahu taala ɲɛ, a ka tugu ne Lutu kɔ. Ne t'aw deli ale ye kiraya laseli ma sarala n'a b'o di yan. Ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan. Atatuna zukurana aw bɛna cɛmanw ma minal alamin kabini Ala ka danfɛnw nɔ ni ɲinini ye. A bɛ fɛn ye k'o to yen. Khalaqa rabbukum aw ma ye fɛn min da aw ye min azwajikum kabini aw furumusow la. O kuma bila antum aw saduminkaw aw ye maaw ye aduna maa minnu yaden no kojugu. Saduminkaw ko Nabilayi Lutu ma, wallahi Lutu n'i ma fara ya Lutu an bɛ ka baara min kɛ n'i ma fara o nankarili ma anw ma, i na kɛ minal mukhrajina bɔbaga dɔ ye an ka dugu rɔ. Nabilayi Lutu k'u ma, a ka ne Lutu minal qalina ni ye kɔniyalibaga dɔw ye, aw bɛ baara min kɛ k'a kɛ ne y'o kɔniyabaga dɔ ye. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala o qali ni min taali la bɛɛ ye kelen. Allahu akbar. Ya ma najini Ala ye ka ne kisi wa ali i ka n dunkew kisi ka bɔ baara tɔɔrɔ ma. Ya maluna saduminkaw bɛ ka baara min kɛ nin ye n'o ye gɔrɔjɛgɛni ye ni lazaba bɛna don min ka ne ni n ka mɔgɔw kisi. Nin kɛlen anw masa ye Nabilayi Lutu kisi a n'a ka sokɔnɔmɔgɔw an y'u kisi ajma'in u bɛɛ lajɛlen. Fo n'a kɛra cɛkɔrɔnin musokɔrɔnin ye n'o y'a musokɔrɔnin fila wa bi n'o kɔni tora lasaba gɔngɔn na o tɛmɛnen kɔ maa tɔ o tɔ bɛ sa don dugu kɔnɔ anw masa y'a bɛɛ halaki an ye sanji nali kɛ alayhim olu kan matara ni sanji juguman na n'o ye farakurun sanji ye matarul munzarina babagalimɔgɔw ka sanji cɛjuguyara n'o ye saduminkaw ka sanji ye i k'a dɔn kabako bɛ saduminkaw halakili la saduminka sɔn caman ma kɛ n'o sɔnna ala la i k'a di i ma ya muhamadu ala tigitigi ale de ye yagalaboli masa ye hinɛ masa don sahabu leykati nzimini tu dungow ye nkalontigɛyali kɛ kira bɛɛ lajɛlen na bari Shuaibu nabila Shuaibu ko olu ma fɔ ka ko u balima tɛ nabila Shuaibu t'u ye o dɔ ye a cira ka na de nabi Shuaibu ko ma u ma ala tattakuna yala se ka siran Alahu taala ɲɛ wa ne Shuaibu ne ye ciden ye lakum cira ka na aw ma min ye danaya maa ye cidenya kan a ye siran ala ɲɛ wa atiuna ka tugu ne Shuaibu kɔ ne t'aw deli ale kira lase kiraya laseli ma sara la ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala rabbil alamin f'a bɛ danfɛn bɛɛ lajɛlen ma de kan alikayila aw ka kilo la sɔngɔni dafa aw kana kɛ minal mukhsirina maaw ye maa minnu bɛ maaw ka basikiliw dajigin wazinu a ka sumani kɛ bil qisasi ni miju ye miju min tilennen bɛ a kana maaw nagasi asiya aw ka feere u ka marandisiw la aw kana tiɲɛni kɛ fil ardi dugukolo kan ala k'aw ni tiɲɛnikɛbagaw ye a ye siran alladhi masa ɲɛ masa min ye aw da wal jibilata a ye danfɛnw da alawwalina min ye danfɛn fɔlɔ ye masa min y'o da ye siran ɲɛ nin kɛlen asabu leykati ko nabila Shuaibu ma innama ye Shuaibu kɔni minal musaharina e kɔrɔtɛ ka ma hakili wulilen dɔ ye e Shuaibu ma kɛ dɔwɛrɛ fɔ adamaden de y'i ye misiluna min y'anw ɲɔgɔn ye wa in ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu nazunnuka anw bɛ bisigiya laminal kadibina nkalontigɛbagaw dɔ ye faasiri kisfan e ka tigɛ bin alayna anw kan mina samai ka bɔ sanu sankolo yɔrɔ tigɛ ko siran da la n'i kɛra tiɲɛtigiw dɔ ye n'i ye min fɔ dɔrɔn ala b'i halaki n'o de ye i mana i ka sira fɔ i ka kira ladɔgɔ lagosi ni fɛn min ye o fɛn sɛnɛ ala b'o de kɛ k'i halaki donc k'a ka sankolo yɔrɔ tigɛ ka don kan a ko sankolo tɛ tigɛ ka bin aw kan ka fɛn na bin aw kan ala ma n'o ye a tɛ fɛn na bin aw kan min tɛ sankolo ye u tora yaada la yɔrɔ a bɛ kafiri na k'i ye kuma fɔ don min yaada ci o bɛ ten i bɛ ala ka jɔnbaw lagosi don min i bɛ manamanakan an kira ko a bɛ a bɛ kiri a bɛ sara o don aa a tɛ sara o don f'i hakili lasigilen don ɔ ni mun ye fa sa ɔhɔ ɛ n'i ye nin fɔ fiya foyi ma bɔ a la aa ala b'a fɔ sa k'a ma kɔnɔ olu ye nin fɔ ala nana mun kɛ ɛ aw bɛ njɛnjɛma yɔrɔ de la a ye funteni don a ye funteni don tuma min ko mɛlɛkɛw ko ko funtenitɔ dɔw funteni dɔw bɛ yen o ye laada ye ko laada tɛ nin funteni ye ko nin ye dantɛmɛ ye ɔhɔn nin ye kabutili ye ɔ min ye ba 20 ni kɔ faga o la salo salo 20 ni kɔ kabutili y'o de faga o la o funteni a y'o de kɛ ni funteni bɛ i mana don so kɔnɔ o ka jugu a bɛɛ ye k'i jɔ tile la o da ka di la i ka jɔ i ka jɔ i ka jɔ suma rɔ so kɔnɔ n'i taara yiri suma rɔ o ka jugu a bɛɛ ye i sigilen jakuma ni vitesse bɛna ka n'i fili ji rɔ ha i sigilen wulu ni vitesse bɛna ka n'i fili ji rɔ ala ni funteni bonya kojugu fɛ n'i donna ji rɔ ji ka goni i mana bɔ k'i jɔ a ka goni i y'i jɔ so kɔnɔ a ka goni i y'i jɔ suma la a ka goni u tor'o de la u ye dɔgɔkun kelen ɲɔgɔn dafalenba k'o la wa funteni bonya bonya kojugu sa bagan bɛɛ bɔra a kalama ala ko dama ye dɛ. Yala kuta a tɛ den kelen ma dɛ. O kɛra anw kɛ saw jiginna badilanw kan ye. La hawla wala quwwata. Yamaru kan don selen a y'a tɔ fɔ une heure midi tuma bɛna se 11h ni midi cɛ, a nana kabasen dulon, kabasen dulonnen suma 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 b'o kɔrɔ, suma min b'o kɔrɔ n ka cɛ o tɛ suma ko laban tɔ ninnu ye. Bɛɛ y'i den wele na, wuluw bɛ ka na, a adamaden bɛ ka na, saga bɛ na, ɲaamɛ bɛ ka na, misi bɛ ka na, bɛɛ de na don ka suma kɔrɔla fa. Ni min donna ko haa, o bɛ da o tuma bɛ fini bɔ i kɔnɔbara la sa, n'i ko ni fini b'i la ko haa, fiɲɛ b'i gosi ko kana yɛlɛ n kan dɛ, i kana yɛlɛ n kan, kana yɛlɛ n kan, o b'o kana yɛlɛ n kan fɔ bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔrɔ tuma min. A ko Jibril ma, i bɛ min kɛ kafiru la o k'u la. N'a fɔra ye ko min bɛ kafiru la, foyi tɛ bɔ, ayi foyi tɛ bɔ. O de kosɔn yahudiyaw ko Ala kira ma ko la k'e bɛ e dalen bɛ kira jumɛn ko malikɛ jumɛn bɛna wahayi ma? A ko Jibril de bɛna. O y'anw jugu ye, o ye jugu ye. Ko n'i ye balawu jigin fɛn dugukolo kan dɔrɔn k'a bɛɛ y'a nɔ ye. Ko ni Mikaɛli kun don sa, olu bɛ sɔn a la. O de kosɔn Ala ko man kana aduwan li Jibrila fa innahu nazalahu ala qalbika bi idhnillah. Bon, bɛɛ dafalen a sɔrɔ ka kabasen dulonni in kɛ tasuma ye fɔlɔ. Ka bɛɛ mɔ fosi ma bɔ ka adamaden carboniser k'a da komi ni tasuma tasuma jeni kan n'i donna i bɛna taa sɔrɔ sa dɔw a kunun la k'u jeni k'u da cogo min, i bɛ taa sɔrɔ a kɛlen bɛ ka dɔn jeni cogo min, adamaden jeninen bɛ ten. N'i magara da a mugu i bolo, o y'o de ɲini dɛ. Maa n'i b'i ka dafalen ne kuma fɔ la, a tɛmɛ Ala kan a n'a ka kira a n'Ala ka jɔn ɲuman. Kabakolo tɛ jigin o, balawu de bɛ bɔ sanfɛ min b'i tɔ lase. A ka jugu ni kabakolo binni o kan. Alahu akibaru. Nin kelen nabilayi Shuaibu ko ma rabbiya ne ma, ne ma ye dɔnni masa ye ni fɛn ye, aw bɛ ka baara min kɛ Ala bɛna o sara n'a ye. Ashabul aikati dungew ye nabilayi Shuaibu nkalontigɛ ya akhadhahum azabu yawmi dhullati, suma don lazaba y'u minɛ, suma kabasen don lazaba, zulla ye kabasen, a jamu ye zulalu. Allahu akbar. Innahu i k'a dɔn kabasen don lazaba o kɛra don ka lazaba ye ani min ye donba ye dɛ, bɛɛ de halakira maa ma bɔ a rɔ. Inna la ayatan, i k'a dɔn kabako bɛ n filɛ ka min f'i ye nabilayi Shuaibu ka mɔgɔw halakili la. Nabilayi Shuaibu kɛ ashabul aikati sɔn caman ma kɛ muminina n'u sɔnna Alahu taala la. I k'a dɔn i ma ya Muhamadu Ala tigitigi ale de ye galabuli masaya a ka masaya kɔnɔ hinɛ masa don. I k'a dɔn kuranɛ min filɛ rabbil la tanzilu rabbil alamin ni dafa bɛ dɔrɔn sigili fila tɛ kɛ. La tanzilu rabbil alamin danfɛn bɛɛ lajɛlen ma ka jigin fɛn don. Nazala ruhu ni de jiginna bihi ni kuranɛ ye min dana ni ye n'o ye Jibrili ye ala qalbika i dusukun kan. N ko se Muhamadu ka kɛ minal munzirina ba a jiginna a jiginna min ye mubini min walawalalen bɛ. I k'a dɔn kuranɛ jiginni o bɛ maa fɔlɔ tɛmɛnenw ka gafew kɔnɔ. Awalam yakun an an min filɛ o de mufassiru ye. Awalam yakun an yɛrɛ nin ma kɛ wa ayatan kabako ye maa kafiru ye ya'lamahu ulama'u bani Israil, bani Israil dɔnnimɔgɔ sera ka kuranɛ cogo dɔn k'a ɲɛf'u ɲɛna. A mana kɛ n'an kun ye kuranɛ in jigin ala ba'dil ajamina kan wɛrɛ fɔla dɔ kan min tɛ arabukan ye, n'o kun na kuranɛ kalan Makankaw kan ma kanu u kun tɛna kɛ muminina n'u ye limaniya n'a ye u b'a fɔ ko nin t'an ka kan ye anw masa ye nkalontigɛli don fi kulubil mujrimina kafiri bɛɛ dusukun na kazalika nin cogo in de la u tɛ limaniya bihi ni ala ka kuranɛ jiginnen ye f'u ɲɛ ka taa da lazaba kan al-alima min bɛ maa dimi ya lazaba bɛ n'u ma baghtatan cungani na olu la yashurun o tɛ bɔ a na tuma kalama n'o kɛra u b'a fɔ hal nahnu yala anw munzarun anw ye makɔrɔni fɛn ye wa ala ko cogo di yala afa yastajiluna yala man kafiru bɛ goniya ɲini kɛ bi azabina n'anw ka lazaba ye e ka ne kibaruya ni ne masa y'u damu sinina san jatew la san jate tɛmɛnen kɔ fɛn nan'u ma o kɛra yuaduna u b'u babagali ni lazaba ni lazaba nan'u ma san jan tɛmɛnen kɔ ma ma fɛn tɛna nafa ɲa ka bɔ olu ma kanu o kɛra yumata'una u b'u yɛrɛ damu damu min na sani lazaba nali cɛ kori wala ala ka dɔ bɛ na a tile damadɔ ye bi a ma se ka na a ka dugawu k'a ye bama ahlakina anw ma se ma halakili kɛ min kariyatin dugu kelen si la illa mundiruna f'i ka bagabagali kiraw sɔrɔ laha n'o cira ka taa dugu in ma k'o kɛ waajuli y'u ye wa ma kunna anw masa ma kɛ zalimina tɔɲɔnibagaw ye ka maa lazaba ka sɔrɔ kira ma s'i ma o tɛ kɛ ka maa lazaba ka sɔrɔ kira ma s'i ma ayi o tɛ kɛ kira de bɛ na ni kira nana a bɛ taa ni ka segin caman k'i da la minnu ye 950 kɛ san 950 a bɛ ka mɔgɔw wele san 950 nabilayi hudu o ye san 400 ni kɔ kɛ salihu ye 200 ni kɔ kɛ a tora ten a bɛ na a bɛ na ibrahima ye 170 kɛ nabilayi musa ye 120 kɛ bon ala kira ta dara 63 ma 63 23 de ye kiraya waati ye abu jahidu ni abu lahabi ninnu bɛɛ tɛ tiɲɛ 23 in de kɔnɔ Allahu akbar wa ma tanazzalat shayatin makan kafiru ko ko kuranɛ min filɛ nin ye ko jinɛ sitanaw de bɛ jigin n'a ye ko ni jinɛ sitanaw taara mɛlɛkɛw ka kuma suɲɛ u natɔ u bɛna kuranɛ min mɛn k'u bɛna o fɔ ala kira ye o komi u bɛna dɔ fɔ tiɲɛdalaw ye olu bɛ tiɲɛ da k'o fɔ mɔgɔw ye n'u ye tiɲɛ kelen fɔ u bɛ nkalon 1000 fara a kan ala y'a latigɛ ni k'a ko ma tanazzalat shayatin jinɛ sitanaw ma jigin bihi ni kuranɛ ye a man ka lahu jinɛ sitanaw ye u ka jigin n'a ye wa bɛ kelen jɛ i ma o fanga tɛ se ka jigin n'a ye o ma jigin n'a ye a man ka u ka jigin n'a ye wa o tɛ se ka jigin n'a ye saba bɛ d'i ma passé ni présent ani futur a y'a bɛɛ d'i ma Allahu akbar innahu i k'a dɔn jinɛ sitanaw lamazuluna olu kɛra yɔrɔ jan fɛn ye ani sami ka mɛlɛkɛw ka kuma lamɛnni ni dolominɛw ye e kana ala wele akhara min ye ala wɛrɛ ye ma Allah ka fara Allahu taala kan n'o kɛra e na kɛ minal mu'azzabina ma lazabalenw dɔ ye ya Muhammadu e k'i ka faso kabila bagabagali minnu ka sɔrɔlen n'o ye Hashimu denw ni Banu Mutalibi denw ye ala kɛra y'u wele don la sɔgɔma joona fɛ jama ye ɲɔgɔn sɔrɔ a la Bukhari ye min fɔ don la kira bɔra a y'i jɔ ya sabaha ya sabaha ya sabaha aw ni sɔgɔma aw ni sɔgɔma aw ni sɔgɔma mankan bɔlen mɔgɔw ye mɔgɔw bila ka taa k'u ka taa lamɛn minnu bɛ se ka taa olu taara minnu tɛ se ka taa olu ye mɔgɔ bila u nɔrɔ a yɛlɛla k'i jɔ safa safa kulo de kan u b'a fɔ ko fiiridenw o de y'i denw a ye kɔlɔsi kabila kelen kelen bɛ taa a tɔgɔ ma minnu bɛ taa o nana min sɔrɔ ye mɔgɔ ci. Abu Lahabi nana don ani Kuresiw min bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ u y'an wele mun na a ko ne b'aw ɲininka ni ne y'a fɔ aw ye sisan n ko sotigiw ni u ka sow filɛ kulu fan dɔ fɛ k'u bɛna soboli k'aw kan a bɛ n tiɲɛtigiya wa u ko kabini ala y'i da don min a ma deli n ka nkalon mɛn i la kabini ala y'i da don min a ma nkalon mɛn i la a ko o tuma ne b'aw bagabaga k'aw lasiran n y'a faamuya don ye tabban laka halakili b'i ye i y'a fara ɲɔgɔn kan nin dɔrɔn de kosɔn ni ko ni sotigiw bɛna k'u bɛna boli a ko a ko an ye tiɲɛtigi ye o b'i bɔ ko k'i ko ko lasaba dɔ bɛna k'o bɛna an sɔrɔ a y'o fɔ yɔrɔ min ala ko tabbat yada abi lahabin wa tabba Allahu akbar waqfidi janaka ya Muhammadu i k'i kaman majigin liman maaw ye maa maa mana tugu i kɔ minal muminina kabini muminun na fa in asawka n'i ka kabila y'i sɔsɔ e k'a f'u ye ne Muhammadu ne barilen bɛ kabini fɛn kɔlɔ ma taamaluna aw bɛ ka fɛn min baara n'o ye Alahu taala tana batoli ye e k'i wakali sɛmɛ alal hayyi masa alal azizi yagalabuli masa kan arahimi masa min bɛ hinɛ adamaden na ka tɛmɛ i fa n'i ba kan masa min masa min ɲɛ b'i la wagati min n'i wulila k'i jɔ ani i yɛlɛma yɛlɛma ni masa min y'o ye fi sajidina fa sujudubagaw ni ba sujudubagaw la an fa adama tun b'o kɔsolo la an fa adama bɛ sisan bɛna don min na a yɛlɛmana sisan kɔsolo la a tora ten sa kira fɛn fɛn bɛ yen ala kira bɔra o de la ka na a ko ne ala ko ɲɛ b'i la ko n ma sɔn k'i bila ka taa fa kafiri ma n m'i bila ka taa ba kafiri fɛ yen n y'i bila fɛn bɛɛ sɔrɔ la a bɛɛ a bɛɛ a bɛɛ ne n ka jɔn sugandilenw ye o de kosɔn ni dafaralenya kuma de b'a ani dɔnni ani ani yɛrɛdɔnbaliya o de bɛ minnu bila n b'a fɔ ko ala kira fa ko ko kun ye kafiri ye o ko ɛɛ n b'a fɔ da min ka bon ka tɛmɛ nin kan i y'a mɛn yɛrɛ fɛnɛ komi sɛgɛsɛgɛli de ka di ye ne dun tɛna n da don o yɔrɔ la i ye min mɔ o n'i bɔ yen ten Alahu akibaru innahu i k'a dɔn Alahu taala huwa ala tigitigi ale de ye jɔn ka kuma mɛnbaga ye dɔnni masa don n'u ka lahalaw ye yala ne ka aw makan kafiriw kibaruya wa maa jumɛn kan tanazzalu shayatin jinɛ sɛtanɛw bɛ jigin maa min kan n'a b'a n'a t'o dɔn n k'o fɔ aw ye wa jinɛ sɛtanɛ bɛ jigin ala kulli afakin nkalontigɛla jugu kelen kelen bɛɛ lajɛlen de kan maa min kɛra junumutɔ ye n'o ye musayilimatul kazabi n'a bɔɲɔgɔnko ye awɔ jinɛ sɛtanɛ bɛ jigin tiɲɛdala wanew de kan tiɲɛdala wanew jinɛ sitanɛ bɛ jigin o de kan k'u lafili Allahu akbar jinɛ sitanɛw bɛ kuma min mɛn mɛlɛkɛw la u b'o kerun ka taa tiɲɛdalaw ma wa akisaruhum jinɛ kafiri sɔn caman bɛ yen nkalontigɛlaw don jinɛ la ilaha illallah walayi n ko jinɛ mana diya cogo cogo a b'i janfa a mana diya cogo cogo fo n'a kɛra a mumuni ɲumanw ye dɛ fo n'a kɛra a mumuni ɲumanw ye Allahu akbar dɔnkilidalaw yatba'uhum al-ghawuna maa filibaga dɔw de bɛ tugu dɔnkilidalaw kɔ yɛlɛ e m'a ye wa annahum k'a fɔ dɔnkilidalaw olu ka cobali kɛ fi kulli wadin kuma kɔfɔlen bɛɛ kɔnɔ nkalon mɔdɛli bɛ dilan nkalon mɔdɛli bɛ u b'a bɛɛ fɔ u b'a bɛɛ da wa annahum i m'a ye k'a fɔ tiɲɛdalaw k'a fɔ dɔnkilidalaw yaquluna ma dɔnkilidalaw bɛ fɔ k'u da la la yafaluna u tɛ fɛn min baara fo n'a kɛra maaw ye amanu maa minnu limaniyara n'olu ye baara kɛ asalihati baara ɲumanw na ɔ sanu b'olu la kaabu b'olu la ninnu ye arabu dɔnkilidalaw de ye o de ye fayidi ye o. Olu de tun ye dɔnkilidalaw ye. Kaab ale tun bɛ kafiriw de nɔfɛ fɔlɔ. A bɛ Ala kira neni, a bɛ Ala kira neni, a bɛ Ala kira neni, a bɛ Ala kira neni fo kɔfɛ a nana don silamɛya la. A nana don sɔrɔ silamɛya la, ale de bana suwadu da. بانت السعاد فقلبي اليوم مكفول مسيم إثرها لم يفد مكفول وما سعاد غداة البين إذ رحلوا إلا أغن غضيض الطرف مكحول. التراب بك فطلنا في على كلا مساء. إن الرسول لسيف يرد، وقلنا إن الرسول لنور يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. من دو على كراسك لما إن الرسول لسيف يستضاء به مهند من سيوف الله مسلول. كراسك لما فما تقع فايين في فوريك أبواك قرمشلا كافلاك كلها سد فوك لا سد فوك. أقول لك أني دقرأ da ta gara bilen yɛrɛ n'ale dugawu min tɛ fɛn min na dɔrɔn a banna. Ala ka n'i dangara o duloki min toro dira ma gurumuso in kira ka wagati tɛmɛna a b'a bolo, Seydina Abubakar ka wagati tɛmɛna a b'a bolo, Seydina Umaru ka wagati tɛmɛna a b'a bolo, Seydina Usman ka wagati tɛmɛna a b'a bolo, Seydina Ali ka wagati nana o ni Muawiya nana don ɲɔgɔn na, a ka duloki in b'a bolo. Tuma Muawiya tɛ sigira fɛn kɔnɔ n'a y'i yɛrɛ diyagoya auto proclamé, a y'i yɛrɛ diyagoya kɛ fanga ye, nafigiw ye bayan k'a ye, i y'a faamuya, ka sɔrɔ o tɛ Ala ta ye. Tuma min n'a nana sigi o fanga la, a b'i tigɛ ka ŋa k'a kɔnɔ. Masa sahaba don, a ye Ala kira ye. Sahaba min don, sahaba kɛ kun don, Ala kira sɔnni maralen b'a bolo. A sɔnni, kira sɔnni maralen b'a bolo. Umaru m'a fɔ k'a ma ko sɔnni ye musirikuya ye. N'i y'a mɛn, Umaru m'a fɔ ko sɔnni ye musirikuya ye. Tuma min n'a sigira a ye k'a wele, k'a nana k'a bunu Zuhair. A nalen min kɛ ko kira ka ye gurumusi min fili kan, i b'a ne b'a fɛ n b'a san i bolo n'i ye wari wari fɔ. Sani i ka wari wari fɔ fɔlɔ, n ye mutukali 10,000 d'i ma, mutukali sanu i k'a di yan. Sakabu ko a ko e ye min ye duloki in na, ne yɛrɛ y'o y'a la, hali n tɛ se ka n kɛ sanu ye k'o hakɛ di yan, n tɛ duloki in feere i ma. Ka n pese o sanu o mana bɛn min ma, i k'o sanu di yan pour que ka n ka duloki in d'i ma, n t'a di. A don a bɛ siran ɲɛ, e ye dugawu kɛ n'a ye, n'a ye dɔnkili kelen fɔ a ma sisan, o dangani bɛ taa a nɔfɛ parce que Ala kɛra ye dugawu k'a ye. K'abu wulila ka taa, a ko nin kɔni tɛ fɔ n salen kɔni n'a ser'i ma dɛ, parce que den piriparaw bɛ adamaden na, den piriparaw bɛ mɔgɔw la. K'abu nana sa, k'abu salen kɔ Muawiya yɛrɛ sara. Muawiya salen kɔ Yazid nana sigi fanga kɔnɔ. A ye Kaabu denw wele ka na ka warijɛ dɔrɔmɛ 10,000, warijɛ dɔrɔmɛ 10,000, a y'o fili u kan ko duloki ka n'a sɔrɔ yan sisan. O nana ye ka n'a di. O b'a dɔn dɛ, maa yada ci don, ayi maa yada ci don. N kɔnɔ sa, Kaabu bɛ yen, Kaabu yɛrɛ bɛ yen waati min, cɛw bɛ yen fɔlɔ. Muawiya sara, Kaabu sara, Kaabu salen ko n ko silamɛ tɔ tora nafigiw de bolo. Silamɛ ɲɛnama bɛɛ silamɛ ɲɛnama u y'a bɛɛ Abudulayi bun Jubairu u y'olu faga. Ale tɛ sahaba ye nka ale tun ye tabiina de ye a bɛ siran Ala ɲɛ fo ka taa s'a dan na ni kabalaguwa y'i sɔrɔ ne ko Ala n y'a ɲini i fɛ ni Abudulayi bun Jubairu sababu ye i ka an ka kabako in ta ka bɔ tɔɔrɔ ko in ta ka bɔ an kan ne y'a ta n bɛ nin kɛ hidaya ka di silamɛw ma a bɛ ta ka bɔ i kan o y'olu bɛɛ faga mɔgɔ mun faga de silamɛ masakɛw de y'o faga ala ye siran jɔn bɔ ninnu fanga ɲini kosɔn o y'a bɔsi kaabu den na nin kosɔn ayiwa silamɛw an ka taa wa zakarullah maa minnu ye Alahu taala kosuma kasiran cayali n'u sera n'u tilala ka ala kira dɛmɛ o kɛlen ko k'a neni min baadi ma fɛn tɛmɛnen kɔ o kɛlen kɔ ka kiraw tɔɲɔ wajibi dɔ maaw bɛna a dɔn maa minnu y'u yɛrɛ kun tɔɲɔ o bɛna a dɔn ayya munqalabi yɛlɛma yɔrɔ jumɛn don yanqalibuna n'olu bɛ taa o sira fɛ aa o don dɛ n'i ye tɔɲɔnikɛla de ye i bɛna yɛlɛma yɔrɔ i b'o dɔn Allahu akbar nin ye n tigi ɲɛ ko bɔ suran ye makan don wa hiya salasun aw arba'un aw khamsun wa tis'una aya aya 93 walima 94 walima 95 de bɛ sura in kɔnɔ an bɔra min na sisan o tun ye 220 de ye nin ye 90 ni kɔ ye nka sa ni 90 ni kɔ ka jan ni 200 ni fɛn a ka jan na hali a sumuni jate yɛrɛ la Allahu akbar an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi ye Alahu taala ye lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don ta sin min t'ale la Allahu a'lam bi muradihi bi dhalika nin suran kelen in kɔnɔ kisa belebele 5 b'a kɔnɔ Musa ni Firawuna ntigiya ka kisa Balikisa ka kisa Salihu ka kisa Lutu ka kisa n'a bɔra a tɔ bɛɛ ye waajulikan ni kiiri ye Allahu akbar tilka aya minnu filɛ ne kuranɛ ka ayaw de ye kitabu ka aya don mubinin kitabu min kɛra tiɲɛ ni nkalon bangebaga ye ka bɔ ɲɔgɔn na kuranɛ in ye karansira ye nisɔndiya don lilmuminina muminu ye parce que n'i b'ale kalan a bɛ mumini a b'i nisɔndiya de bari aw yɛrɛ bɛna nisɔndiya kɔnɔ han parce que malankungun bɛ kuma caman fɔ i ka sɛbɛnden min b'i kun dɛ i ka sɛbɛnden min bɛ k'i tanga i ka sɛbɛnden min bɛ garisɛgɛ lase i ma han n'a b'i bolo ni ala tɔgɔ don malankolonw b'i nɛni min kɛ k'a fɔ ko o bɛ daga i bɛna o min y'a kɔnɔ o b'i nisɔndiya k'a fɔ moriya kɛ n ye a ma fɔlɔ e la nabila ala ka nabi ɲuman ye mori dɔ bila ka moriya kɛ a ye nabila Sulemana ye Asu bin Bakiya bila a ka fɛn nati fɛn min nali ka gɛlɛn adamaden ma o ye jumɛn ye masakɛ ka sɛsi b'a ka so kɔnɔ dadi 7 tugulen b'a da la ni ala tɔgɔ tɛ foyi se k'o na wa ala n bɛ ala tɔgɔ dɔn dɔrɔn tɛ f'a k'a sɔrɔ rawhani b'i bolo Allahu akbar alladhina ni ma mu'minun dɔn mu'minu ye jɔnw ye maa minnu bɛ seli jɔ a cogo la seli fana mana se u b'a seli ni seliji ye lansara mana seli u b'a seli ni seliji ye fitiri mana se u b'a seli ni seliji ye saafo mana se u b'a seli ni seliji ye fajiri mana se u b'a seli ni seliji ye a lɛriw fana la o de ye seli jɔli ye maa minnu bɛ jaga di nkanbolo dɛmɛ olu de ye muminu ye maa minnu bilakhirati ni lahara don ye hum olu tigitigi yuqinuna u danganiyalen bɛ ko lahara bɛ na i k'a dɔn maa minnu la yuminun maa minnu tɛ limaniya ni lahara don ye zayyanna a'malahum anw masa ye olu ka baaraw masiri u ye a kɛra u ɲɛna k'u ka baara ye baara jugu in ye ɲuman ye olu yamahuna u bɛ kunnasiri kɔnɔ ulaika olu jamakulu olu de ye maaw ye khasir lahum su'ul azabi lasabala juguman b'olu de ye olu wal akhirati lahara don Olu tigitigi al akhsarun olu de maa ta tiɲɛnenw ye Ala m'an kisira k'a ta ka bɔ ta tiɲɛ ma. Wa innaka i k'a dɔn e ya Muhammadu. Latulaqal qur'ana bɛ ka kuranɛ kunbɛn. Min laduni hakimin ka bɔ kodɔn masa yɔrɔ. Hamid ali min masa min bɛ fɛn bɛɛ lajɛlen kalama. E wagati min e ka wagati ko suma. Nabila Musa ko a musow n'a denw u bɔra Madiyana, u bɛ ka taa Misira. U bɔra Madiyana, u bɛ taa Misira. Ala ko cogo di? A ko a ka mɔgɔw ma ko a k'a dɔn ne anastu naran ɲɛ ne ɲɛ bɛ tasuma la. Sa'atikum wajibi don ne bɛna aw ma minha ka bɔ tasuma in yɔrɔ bi khabarin ni sira kibaruya ye, walima n bɛna aw ma bi shihabi qabasin. Aw atikum walima ne bɛna aw ma bi shihabi qabasin ni mɔɲɔn ka ta mɔɲɔn o ka taa ta mɔɲɔn dɔ ye a dɔrɔ aw tasfaluna n'aw bɛna aw ja sɔrɔ nɛnɛ bɛ tasuma t'u bolo. Kumana min ni Nabilayi Musa nana tasuma yɔrɔ la, o ye Musa wele: ya Rabbi, Ala ma barika donna maa la, maa min bɛ tasuma in yɔrɔ la, ani Ala ma barika donna maa la, an bɛ tasuma in kɛrɛfɛ. Saniya bɛ Alahu taala ye, ale de ye danfɛn bɛɛ lajɛlen ma. Nin de fɔra a bɛ sera tasuma yɔrɔ dɔrɔn, nin de fɔra: an burika man fi nari wa man hawlaha wa subhanallah rabbil alamin. Musa fɔlɔla ka nin de fɔlɔ mɛ n'a ye mɛn ya Musa, o kama ya Musa, o i k'a dɔn ko ɲɛ ne tigitigi Allahu ne de ye kamanagan masa ye, min ye yagalabali masa ye, alakin min ka kiri bɛnnen bɛ. I bolola bere k'o fili. Tuma min ni Nabila ye bere fili, a ye ba bere ɲɛ tatazu, bere bɛ k'i lamaga lamaga i n'a fɔ bere in nɔnɔ bɛ komi tamakala sa, tamakala sa. Awɔ, sa de ko tamakala, awɔ, sagɛ don, tamakala de, o de ale ye sagɛ ye. Hmm hmm ah ah de ma kɛ. Allahu akbar. Musa y'i kɔ di ala kaw ni bolibaga ye, a ma sɔn k'i kɔsegin. Ala y'a wele ko: ye Musa, o i kana siran an ɲɛ, i ka dɔn ne Ala la yakhafu al-mursaluna, kiraw tɛ siran ladayya, ni Alahu taala yɔrɔ, ni Ala yɔrɔ. A ye kira tɛ siran ye, ne de y'i ci, i asirilen don, i asirilen don n'i jalaki kɔni, i ye baara min kɛ, a ma bɛn. Allahu akbar. Fa mana kɛ maa min ni maa min y'a yɛrɛ kun tɔɲɔ, u yɛrɛ kun tɔɲɔ kɔfɛ, a nana mafalenni kɛ o sɔnna ɲuman, a nana o mafalen baada su in juguman kɔfɛ, n'a tubira, i k'a dɔn ni Alahu taala ghafurun, ne yafa masa o tigilama ye, ne hinɛ masa o tigilama la. Musa ye k'i bolo don fi jaybika, i ka duloki juba kɔnɔ, bolo bɛ bɔ bayda, a jɛlen bɛ, n'a ma kɛ ni juguman ye, bana t'i la, bagi t'i la. Ne y'i ci kabako 9 kɔnɔ ka taa Firawuna sɛgɛrɛ, a n'a ka jamakulu sɛgɛrɛ. I k'a dɔn Firawunaw olu kɛra qawman maaw ye, fasiqina, maa minnu kɛra bɔbaga ye diinɛ n'Ala kuta ko baara kɛli ye. Mana min n'anw masa ka kabakow nana nabi Firawunaw ma, hala kawni kabako in bɛ jɛlen bɛ wala wala wala, qalu, Firawunaw ko: ni min filɛ nin ye kɔrɔtɛ de ye mubinu, min bangenen bɛ. Firawuna ye nagali kɛ biha, ni kabako in ye. Wallahi, a y'a sɔrɔ u ni y'a danganiya sɔrɔ ko tiɲɛ don. Tiɲɛ bɛ don i ɲɛna sisan, tiɲɛ ko don, i b'a fɔ ko nkalon don, i b'a fɔ nkalon don ka da kun dɔ de kan. Nin fɛn min filɛ ni nin sabatira, ne bɛ min kan yan, dugulamɔgɔw bɛ ban ne la, u bɛna tugu n tigi la, u b'a fɔ mɔgɔw ye ko nin ye nkalon de ye, ko kɔrɔtɛ don. Tiɲɛ caman bɛ nakari nin cogo de la. Sɔn ma o nana a nalen Ɲɔrɔ a tɛ taa maa fɛ yen koyi, ayi, a tɛ taa maa fɛ yen. Kabini a si san 27, ko bɛɛ dafara a la. San 27 nalen, siridenw bɛ yen kɔrɔlen, mɔgɔw bɛ sirifuw bonya, dɔnnibaa minnu bɛ yen, u bɛ sirifuw bonya. Ale ka dawula nana wuli, minnu bɛ siridenw bonya, o ye sirifuw bonya. Nka ni sirifuden sigilen b'olu de fɛ u ka dugu la, ni nin ka ko taara dɔrɔn, olu ka fanga bɛ ban. Bon, jamakulu tun ye fila ye. Dɔw bɛ yen, ayiwa, o y'o ye, i y'a faamuya, o ye dɔw bila ko dɔw kunna. Nka sɔrɔ tilara olu t'a, o de y'a dɔn olu tɛ se ka hama sɔrɔ ka kɛlɛ f'u ka ninnu de bila u ɲɛ, u k'a kɛlɛ o kosɔn. Na olu u ye minnu su ka kɛlɛ kɛ, minnu y'u bila, olu nana nimisa. O de y'i dɛn, u ye minnu bila la ka i dɛn ka bɔ olu kɔrɔ ka t'olu janfa ka taa sɛgɛrɛ. Kabini Ala ye diɲɛ da, janfa don. Denmisɛn, an b'o de fɔ aw ye, kana maa si ye ka da la karisa wa nin kɛra janfa fiyewu. Ala kira k'i ma: أحبب حبيبك هونا ما عسى أن يكون بغيضك يوما ما. I teri kanu kanu na ka dan degré la, a bɛ se ka bɛn, a bɛna k'i jugu ye don dɔ la. N'a kɛra jugu ye k'a sɔrɔ i y'i gundo bɛ fɔ a ye dɔrɔn, e tilara. Kan'i gundo bɛ fɔ dɛ. Ni ni maa jɛra, kan'i gundo bɛ fɔ a ye. Gundo bɛ fɔ don min na, gundo bɛ fɔ don min na, teri yɛrɛ ye, n'i y'i teri ye, ni diɲɛ y'i kɛlɛ tuma min, maa kelen mana jigin kɛlɛ fɔ, o de ye i teri ye. I b'a fɛ sa n ka saga karisa to n kɔ, o bɛ se ka n kɔrɔ la. Ɔ, n'i sera o ma sa, i bɛ se k'i gundo fɔ a ye. Parce que n'i gundo fɔ a ye dɔrɔn, a b'i janfa. Wa diɲɛ ko bɛɛ la, a bɛɛ bɛ ta. N'i nana dɔrɔn, tiɲɛ yera, mɔgɔw bɛ tiɲɛ, u b'a dɔn ko nin ye tiɲɛ ye, nka u b'a nangari k'a kɛ nkalon ye. Zuluman, u ye tiɲɛ kɛ nkalon ye tɔɲɔni de kosɔn, olu wan ani yɛrɛ bonya kosɔn. Ko ni nin sabatira dɔrɔn, Musa bɛna bonya sɔrɔ anw kan. Allahu akbar. فانظر ya Mamadu, ka filɛli kɛ cogo min. كان عاقبة المفسدين, tiɲɛnikɛlaw ka ko laban kɛra min ye, a ma kɛ dɔwɛrɛ fɔ halakili. Wallahi, an masa ye Nabilayi Dawuda sɔn, a n'a denkɛ Sulemana. An ye dɔɔnin d'u ma. Dɔɔnin jumɛn don? Adamadenw ka kiiri tigɛli dɔɔnin, o dir'u ma ni kɔnɔkan. Kɔnɔ bɛ kan min fɔ, kɔnɔ bɛ kuma o kuma fɔ, o b'a bɛɛ mɛn. Hali sisan, o bɛ Ala kɛra ka mantonw nɔ, kɔnɔkan dɔnnaw bɛ yen. Ne ba ye sen min sɔn ka d'u t'o dɔn, nka kɔnɔ bɛ min fɔ, olu b'o dɔn. Ayiwa, o cogo di? وقال nabilayi Dawuda ni nabilayi Sulemani, o fila ko tanu naani sabatilen o bɛ Ala ye, الذي, masa min ye anw musomantiya ni nabiɲumanya ni jinɛw ni adamadenw ni sɛtanɛw kololi y'an ye. A y'an fisaya caman kan kabini a ka jɔnw na min ye mɔmini jɔn ma fa bɛɛ dɛ. La masi maa kelen si ma musomantiya sɔrɔ bɛɛ kan ni Ala kɛra Muhamadu kelen pɛ. N'a ye dɔ d'i ma, dɔ b'i jɛ. N'a ye dɔ d'i ma, dɔ b'i jɛ. I b'o dɔn sisan, u yɛrɛ ye u ye bɔra bila ko فضل على من عباده المؤمنين caman. Taali ɲɛfɛ taa ye sisan, nabila Sulemani mago bɛ don Bankisa ka nɛgɛli la, o bɛna cogo min, o dɔɔnin t'a la, ale t'o dɔn. A ye jama de ɲininka: أيها الملأ أيكم يأتيني بعرشها قبل أن يأتوني مسلمين. Jeli bɛ se ka na ni nɛgɛli ye? A don jama in na, jinɛ b'a la, jinɛ ɲuman a n'a kafiri. Jinɛ kafiri baw kunkololen ma sosoli, o b'a ka jama la. N'a mago bɛ fɛn min na, o b'o kɛ. Ifiriti dɔ y'i kan don, jinɛ kafiri ba don, ko ne bɛ se ka na n'a ye, n b'a ta ka na n'a ye ka bɔ sɔgɔma 7 heures sani midi cɛ, n b'a lase i ma yan. Danaya n ye, danaya mɔgɔ tɛ foyi t'a la. A ko ka bɔ sisan fɔ midi fo ka ja, n'o ye fɛn min ka teli ka tɛmɛ o kan. A ma y'a da, Ala bɛ s'o la o. Wa a b'a ka jama la fɛnɛ. A ye nin fɔ, ayiwa, a ko jama ko jeli bɛ se ka n'a ye fɛn na min ka teli ka tɛmɛ nin ta fɔta kan. Asif bin Barkiya ko, a ko ne bɛna n'a ye, i mana i kun suli, n b'a fɔ k'i kunkolo kɔrɔta, i ɲɛ tugu, n'i ɲɛ tugu, n b'a fɔ a yɛlɛ, i ɲɛ yɛlɛtɔ b'a sɔrɔ a sigilen bɛ yan. A ko b'o de fɛ. Nabila Sulemani m'a fɔ dɛ, a m'a fɔ Asif ma ko i ta ɲɛ musirikuya ye. Ala ka jɔn, Ala y'a ka dɔnni d'o ma, a bɛ jate kɛ sisan ka fɛn fara ɲɔgɔn kan ka na n'a ye, e k'a fɔ k'o ye musirikuya ye. Fɛn fɛn y'a fɔ, a bɛ muso murutira a ma yɔrɔ, Ala b'a bɛɛ jarabi ni musoko de ye. N'a ma i ka fɛn kɛ firifulu melekelen i bolo la, a b'a k'o ye. E yɛrɛ b'a dɔn, walahi, n'i ma wuli, Ala ka jɔnw bɛ, u bɛ se ka nin kɛ. I y'a dɔn ko Ala ka jɔnw bɛ se k'i i na ɲɔgɔn in wuli cogo min, i ka kan k'a dɔn k'u bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ. La ilaha, an taara kun bɛ tiyan wage, Ala k'a lahinɛ. Alhamdulilayi, alimami dɔw ye wajuli kɛ ka lagosili kɛ. Ale bɛna kɔɲɔmuso ɲini, kɔɲɔmuso dira a ma su min, ale ma se ka, ale ka jakuma ma se ka ɲɛnaminɛ ko ka mɔgɔ ɲini. Ko karamɔgɔkɛ bi yan, a ko n bɛ se. O don ni bi tɛ kelen ye. A ko i bɛ nin 5000 ye fɔlɔ, o ye sɛbɛnni kɛ sɛbɛn. Awɔ, nka ma nasi de sɛbɛn ka d'i ma dɛ, nasi dabati. A ko n b'o fɛ. E yɛrɛ k'o tɔ ɲini ye sakɛ. A y'a sɛbɛn ka d'a ma. O bɛ ja nisɔndiyalenba nin na, a ye min di fɔlɔ, na n'u ɲɔgɔn fila ye ka na o di ka na baro kɛ fɔlɔ. Ni ko an ka hinɛ kɛ fɔlɔ. N ka cɛ, ne kun tɛ ko kun tiɲɛna. Ni dɔ bɛ fɔ yɔrɔ min, o b'i makun ye. Karamɔgɔ Banjugu ko ko dɔ k'a fɔ ko moriya tɛ tiɲɛ ye. Ale ɲɛna. Allahu akbar. Aha. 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 Allahu akbar. Sulemana ye tiɲɛtani kɛ Dawuda, a fa Dawuda ka dɔnni na. Den tɔw bɛ yen, olu m'a sɔrɔ, ale de y'a sɔrɔ. Wakala Nabilayi Sulemani ko, ya aw mɔgɔw, ulimuna, u ye anw ladɔnniya. Kɔnɔ bɛ kuma min fɔ, Ala ye o dɔnniya da anw ma. O ye anw sɔn min kulli shay'in, fɛn o fɛn ni masakɛ mago bɛ don min na, o kelen kelen bɛɛ dira anw ma. Ala ka sɔn fɛn min filɛ, o tigitigi, o de ye fisamantiya ye. Alimubin, fisamantiya min n'o bangenen bɛ. Wa o sera, o ye kafomali kɛ Sulemana ye. Junuduhu, u y'a ka kɛlɛbolo fara ɲɔgɔn kan, o jinɛlama walinsi ani adamaden ani kɔnɔ. A y'a sɔrɔ olu o bɛ ɲɛfɛ mɔgɔw lajɔ, a kɔfɛ mɔgɔw makɔnɔ. U bɛna taa taama, u bɛna taa taama. Kaab, Muhammad bin Kaab al-Qarzi ko Nabilayi Sulemana ka kɛlɛbolo, n'i ye farisagi 100, farisagi 100 kɔnɔ, kilo saba saba, kilo saba de ye farisagi ye. Bon, kilo saba saba 100, o ɲɔgɔn 100, o ye joli ye? Farisagi 3000. Kɛlɛbolo, kɛlɛ tun b'o de kɔnɔ. 25, o ye adamaden ye. 25, o ye jinɛ ye. 25, o ye kungosogo ye. 25, o ye kɔnɔ ye. Nin ye cogo dɔ ye. Kuma wɛrɛ fɔra, jinɛw de ye tapi dilan ye sanu na, sanu ani hadiri. Farisagi kelen, a janya ye farisagi kelen, a kɔrɔ bonya ye farisagi kelen. I y'a faamuya? N'a b'a fɛ ka taa voyage kɛ, o bɛna a ka chaise sigi a cɛ ma, ale b'i sigi. O bɛna ni chaise sanumaw ye k'o sigi a kɛrɛfɛ, warimaw bɛna sigi o kɛrɛfɛ, nabi ɲumanw b'i sigi sanu kɛsuw kan, sanu chaisew kan, dɔnnibagaw b'i sigi warijɛ chaisew kan, maa tɔw kɛlen bɛ k'u lakoori, ani jinɛ ni sɛtanɛ, olu bɛ mɔgɔw kɛrɛfɛ, kungosogo b'olu kɛrɛfɛ, kɔnɔw bɛ suma don a kunna n'u kaman ye, tile kana sigi a kan. Sigilen bɛ, kɔnɔw kɛlen bɛ k'u kaman kɛ suma y'a kɔnɔ. So 1000 dalen b'a fɛ wɛrɛ la ko o sigi sigi ka wɛrɛ o yafa li ne ma a bɛ se n ka jurumu la alikiyama don. Ya ma o tuma, e ka kiri dɔn di li ne Ibrahima ma, e ka ne sigiɲɔgɔnya bisalihina ni maa ɲumanw ye, ka n fara olu kan. Ɲɛ ka ne k'o kɛ ne Ibrahima ye. Maa minnu tora n'u u ma na fɔlɔ, n'u bɛna kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan tanu n'u nana. Ala ye ka ne kɛ min warasati jannati naimi, nɛɛma alijinɛ tiɲɛtabaga dɔw ye. Ala ye ka yafa liyabiya ne fa ma. I ka dɔn ne fa kana, ne fa kɛra mina dɔɔlina, maa fililenw dɔ ye. Ala ye ka ne malo yawma don min yub'athuna, ni maaw kurun don, ka ne malo o don. Ala yɛrɛ kan to sa yawma, Ala k'o don.